Sudan u ka jamana bɛ ɲini ka ci ka sabu kɛ dugudenkɛla ye min gannen don u ka jamana kɔnɔ nin y'a kalo caman ye ni kunnafoni ninnu lasera duniya keleya tɔnba Nations Unies fɛ kunu kari. Guinée Bissau farafina tilebiyanfanw ka tɔnba CEDEAO ye lajɛrɛba kɛ kunu kari min senfɛ Nigeria jamanatigi kura Bola Ahmed Tinubu de sugandira ka kɛ CEDEAO jɛkulu ɲɛmɔgɔ ye min kɛra ka Umaru Sisako Embalo ale nɔrɔ bila. Gabon jamanatigi Ali Bongo Odemba ye laseliw kɛ kunu kari k'a fɔ k'a bɛ kanbɔ ka kɛ u ka jamanatigisi kalata cɛbɔ ye min bɛna kɛ a ka cɛbɔya siɲɛ sabanan ye. Bongo ka denbaya bɛ ka Gabon jamana mara nin y'a san 55 ye. Zimbabwe bindura kiritigɛso ye fanga sɛnɛmatɔnw ka laɲini lagosi kunu kari minnu b'a fɛ ka fara ɲɔgɔn kan boloda walasa ka se k'u ka jamanatigisi kalata yɛrɛ kofɔw kɛ ka kɔn kalata ɲɛ. Afrique du Sud u ka jamana faba Johannesburg a n'a lamini wulila sɔgɔmada in na ni neige buruburu ye u ka jamana kɔnɔna la u ka waati yɛrɛ cogoya ye yɛlɛmara kosɛbɛ ka nɛnɛba jigin ka se 0 degré Celsius ma.